Bi n'o ye malidenw ka barosigiba ye min bɛ wele ko dialogue intermalien a kuncɛliw bɛ sen na CCB kɔnɔ aw ye mun sɔrɔ baaraw kɔnɔna la. Ok, donc an b'a fɔ ka barikada ka ala barikada tuguni sigi in kɔni a kɛra i n'a fɔ a kun laɲinina cogo min na kunun an ka plénière banna thématique duuru bɛɛ validera ka baara ban pewu sɔgɔmada in na an nana ka se ka études kɛ ka thématique lajɛ ka a bɛɛ bɛn kɛra a bɛɛ kan ka baara ban an y'an tɛgɛ kɔrɔta k'a fɔ bɛɛ jumɛnna ni recommandation ni résolution minnu sɔrɔla ni waati min kɔnɔ k'o kɛ o de kɛra sɔgɔmada joona in na sisan nin a ye saliba de kɔnɔ n'o ye 1000 places sali fila wɛrɛ fana bɛ dugu ma n'o olu fana bɛna fɔ ani kɛnɛmana fana basi bɛ mɔgɔ 2000 de sɔrɔ o fana o bɛ kɛnɛma mɔgɔ yɛrɛ caman commencé ka na déjà donc mun ye ɲininkali filanan ye k'a fɔ an bɛnna jumɛn kan. Ni barosigiba min n'a kɛra malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana kɔnɔ hali ka fara jamana kɔ kan bakuruba la mun de farala ɲɔgɔn kan aw bolo aw bɛna min yira jamanatigi Asimi Goyita la. Bakuruba la an bɛnna mun kan o ye k'a fɔ thématique kelen kelen bɛɛ recommandation de kɛra ni paix et réconciliation thématique la recommandation 41 de kɛra ani résolution 2 mun ye économie et développement durable recommandation 95 de kɛra yen ani résolution 1 mun ye sécurité et défense du territoire n'o ye jamana lakana n'a kunkanko recommandation 81 ani 1 de kɛra ani résolution 1 mun ye Mali yɛrɛ ka géopolitique a n'a ni jamana wɛrɛ ka kunkanfo ko résolution 68 de kɛra ani recommandation 1 donc maliyɛnw bɛnna de kan k'a gafe di o recommandation a ka ca an tɛna se k'an bɛɛ don an da don a bɛɛ la waati kama mais caman b'a la minnu ka ɲi kosɛbɛ parce que laɲini n'i ye taara ka taa politique réformation la a jirala k'a fɔ ko ka cadre dɔ créer pour que jamanatigiw ni politiciens ani an ka laadalamɔgɔw ani diinɛtigiw bɛ se ka to ka sigi ka hakilina falen kuma kelen kelen o ko ɲɛnamaba de o ko in taara donna ba la o recommandation na an b'a fɛ ka tɛgɛ don o kosɛbɛ. Jateminɛliw y'a yira k'a fɔ maliden camanba de bɛ yen minnu ye bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw ye olu ma sɔn ka ye kɛnɛ kan ka fara jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw kan o ko tɛna kɛ fiɲɛ ye barosigi in kuncɛli la wa. Bon an bɛ o fɔ maliyɛnw toujours k'a fɔ a daminɛ politicien dɔw tun b'u da don a la tiɲɛ na mais dɔw t'u da don a la mais kana se phase régionale ma dɔw tilala ka fara jama kan an bɛ phase nationale mun na caman yɛrɛ nana ka na fara jama kan o ko ɲɛnamaba mais mun ye marafɛntigiw ye recommandation y'a jira k'a fɔ ko maliden fɔ de groupe armé don ko ala sigi an ka kuma n'olu ye u ka se ka marifa bila ka sigi jamana kɔnɔ cogo min na donc o bila recommandation na u bɛna taa chef de l'État ma donc ale de bɛna hakilina fɔ o la o yɔrɔ la donc ne fɛ degun tɛ parce que ko ye dɔnni de ye nin kuma in kan ka fɔ maliyɛn dɔw ye wele bilala maliyɛn den bɛɛ ma mɔgɔ min y'a kanu kɔnɔ e de ye maliyɛn den n'i ko i tɛna i yɛrɛ bɔ a la o de don mais mɔgɔ tɛ se ka na ni marifa ye dɔ tɛgɛ lankolon kɔnɔ o tɛ se ka ɲɛ sigi la dɛ n'a bɛna kuma fɔ an bɛɛ bɛna kuma fɔ en tant que civil mais a tɛna kuma fɔ dɔ ka marifa ta ka na k'a bɛna kuma fɔ dɔ tɛgɛ lankolon kan donc wele bilalen don maliyɛn bɛɛ de ma bɛɛ kan ka bɔ mɔgɔ min yɛrɛ to ko e de y'a kanu k'i yɛrɛ to. Kuma laban jumɛn b'i bolo. Kuma laban min bɛ n bolo dɔrɔn n b'a fɔ maliyɛnw an ka jɛ an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka dugawu kɛ président de la transition n'o chef de l'État le président Assimi Goïta ala ka se ka fanga d'a ma a ka se ka recommandation ninnu bila ba la pour que Mali bɛ se ka lafiya.